now call on Mr. Abdoul Wahad Dembélé to talk on yet another important theme and very interesting misinterpretation of Quranic verses on jihad and their correct and their refutation by our brother Abdoul Wahad Dembélé, please. Dembélé is going to talk about misinterpretation of Quranic verses on jihad and their refutations, please. Their refutations. You know, as we all know, whenever misconceptions creep into Islam, they need to be refuted and clarified. And that's what the speaker is going to do. Dembélé, inshallah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله ثم الحمد لله أمانا شيريو كراكرايا الله سبحانه وتعالى كليالا كافو أمانا آدم دي كانوكاما باتوكاما ka ite gwan fenwere minte Allah subhanahu wa ta'ala to kele amanga sharaf na kura kafo alakra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alay alika nemay kana danven bela jelema ina fo jalsare babu bay o chogomina wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin kadaka o dakruya ye minni amma fo cidema ka kon alakra nye sallallahu alaihi wasallam ka fa ci danve bemo ayi o ma fo cidemo ka kon alakra nye o dakura kelena chogomina Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin masai o afanaye alakra ci kale kelen pew de ke rahmatan lil alamina chidi o davra bay alakra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni akira nyonche ola amin nema an baraka o nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe ako jidi kra bayinga sallallahu alaihi wasallam nga akoro yere minye alaka hine auna alakra kanu kamo sallallahu alaihi wasallam kadaka alakra sallallahu alaihi wasallam ama hitaji kata aunga hina nyinna ayere kadaka alani alaka alana ka meleko ka kele obi wasake an me feyinindi wa alaka nga fensoro ola babu minni o kalfala ne la wulaina o de ye les interprétations erronées des versets coraniques sur le jihad et leurs réfutations. Ko famia jugu taleno ka nyeshi kurna aya munu wala limo jihad ko kunga no famia juga taraka sababu ye
ka silamaya yɛrɛ kɛ joli bɔn diinɛ ye o kan ka kuma o de kan a baabu in da korolen don dɔɔnin n bɛ se k'a kan bɛɛ b'a kalama bi a dogon tɛ maa na k'a fɔ silamaya tɔgɔ tiɲɛnen don bi diɲɛ kɔnɔ ko c'est une religion de violence ko bengali diinɛ don wa an ka kira nabiyun damawiyun ko kira don min ka baara bɛnna mɔgɔw joli bɔnni ma ka da a ye kɛlɛ minnu kɛ joliw caman bɔnna jihadiw bi kofɔ fɔ a fɔra an yɛrɛ ka sigida dɔw la ko sahaba dɔw ka sow bi nɔɔni kɛ juguw joli la yarɔ kɔnɔ o tɛ ko nɔgɔn ye bilen dɛ o ko nɔgɔn ye joli ta bɔ a denkɛ fa waati o waati fo so bɛ nɔɔni k'o la o y'a sɔrɔ maa caman ni bɔnna sa dɛ ninnu fɔra an ka jamana ka yan k'a fɔ fo k'a bɔgɔla dɔn fo k'a minɛ dɔw fɛ k'a kɛ tiɲɛ ye nka a fɔbaw minnu ta ye dalafɔli gansan ye ten waajulama ka fara minnu ma dan o ma dɛ n'olu ko wa anw bɛ ala kira ladege a ka o joli bɔ in na a b'olu tɔgɔ dɔn an t'olu tɔgɔ dɔn wa tɔgɔ min b'u la bi diɲɛ kɔnɔ o dɔlen don hali ni ɲini m'o fɔ ngo bɛ babu kɔnɔ yan ko nka a tigilama ninnu a kɛra minnu ta ye dalafɔli ye ten wo n'u ta k'a waleya ani minnu yɛrɛ bɛ ka marifa ni bamuru ni kɛlɛminɛnw ta k'u bɛ ala kira ladege a joli bɔ in na ka da olu y'a faamu ten a maa kelen o kelen i bɛ taa sɔrɔ u kɔ dɛn bɛ kuranɛ aya dɔw de la k'olu interpréter k'olu tafsiru kɛ k'u ka waleya ninnu tiɲɛtigiya ni o aya ninnu ye tari de u bɛ aya minnu ta k'u ka wale jugu ninnu tiɲɛtigiya ni o aya ninnu walawala ko juguya ye u fɛ ko ne ka o ayaw de walawala yaasa an k'a faamu k'u ka walawala ninnu sahan dɛ tiɲɛ tɛ u m'a faamu de nka imam mahadi min ni o ye alakira sallallahu alaihi wasallam ka cɛbɔ ye k'a nakun ye diinɛ walawalali ye o ye nɔrɔ min d'an ma n'an bɛ ka baara kɛ n'o ye o de bɛna walawala ɲɛna k'a fɔ jaa tiɲɛna maa ninnu ye aya ninnu tura a kun ka de u ma aya ninnu faamu de o de kama u bɛ ka kɛlɛ tabi k'o cari diɲɛ kɔnɔ k'o tɔgɔ da silamɛya kun n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la aya minnu ni u bɛ k'olu ta k'o ka kɛlɛ kɛ ayaw ye k'o ka bengali kɛ ayaw ye tiɲɛ yɛrɛ la u ma aya ninnu faamu de n'o tɛ silamɛya yɛrɛ a tɔgɔ ni jɛ o b'a jira ko kɛlɛ t'a la. Nare takbir. Allahu akbar. O aya ninnu an bɛna dama dɔ de ta bakurunba fɔla n bɛna wasa don aya sigimayɔrɔ saba la aya wɛrɛw de bɛ ta k'o aya saba ninnu walawala insha Allahu. A fɔlɔ o ye aya ye min ni a bɛ suratu tawba kɔnɔ a aya 5nan ni aya in u ye a tɔgɔ da u yɛrɛ ye k'a deguni kɛ u yɛrɛ ye ko ayatu seifi ko bamuru aya k'a sɔrɔ min ye kabako ye kɛlɛ yɛrɛ kunka dakuruya bamuru nin cogo in na o man na kuranɛ kɔnɔ kɛlɛ yɛrɛ kunka nin cogo in na nka u ye aya in tɔgɔ da ko bamuru aya k'a sɔrɔ bamuru yɛrɛ tɔgɔ t'a kɔnɔ aya in ko faqtulul mushrikina haysu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasuruhum wa qu'udu lahum kulla marsadin fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum inna allaha ghafurur rahim. Aya koloja ko faqtulul mushrikina kay kafiru kale ayu fa haysu wajadtumuhum amma usoro yoro yoro wa khuzuhum ayu poro ayu mine wa hasuruhum aku koro wa qu'udu lahum kulla marsadin aka bolon bolon ni be gore uyi
kana tɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ fiyewu f'a ka karaw k'u la fa in taabu nka n'u tuubira wa aqamu solata li ka seli jɔ wa taw zakata li ka jaga di fa khalu sabilahum o kuma fɔlen min fɔra ɲɛna a y'o bɔ a ma a ye sira d'u ma inna allaha e ka dɔn k'a fɔ ala gafuru rahim yafa masa don hinɛ masa don ɔ tiɲɛ yɛrɛ la ala yɛrɛ minnu sigilen ye nin ye ni kɛra aya ka kunnafoni baalen ye ta a ma kɛ bankuru aya ye taridire a kolonjɛ fɔcogo na ni walawali wɛrɛ mana aya sanfɛla la walima dugumana na sulan kelen kɔnɔ walima sulan wɛrɛ la k'a walawala f'a sina ka to nin cogo in na tiɲɛna i yɛrɛ b'a ye a tiɲɛna jaa jo bɛ maa ninnu fɛ kɔrɔna aya dɔw yɛrɛ de bɛ ka yamaruya k'a di ko an ka mɔgɔw faa ka daga aya kolonjɛ nacogo de ye ten faqtulu mushrikina ka mushrikina faa a y'u kɛlɛ i y'a ye haisu wajatumuhum kama sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ donc a y'a yɛrɛ kolonjɛ sigi tuguni bi sigi i yɛrɛ jabɔ fɔlɔ wa khuzuhum a y'u minɛ a kana sira d'u ma dɛ ɔ n'i ye aya ninnu sigi cogo jateminɛ fo ka taa se a laban na tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye wa kuma na fɛ n'a kɔni bɛ nin cogo la wa jo bɛ maa ninnu fɛ nka min t'a tulo kan tafsirikaraw yɛrɛ bɛɛ mɛn min kan ko tafsiri ɲuman ye min ye o de ye n'i ye fɛn dɔ fɔ aya dɔ la i jija a ka ca la ka na ni aya wɛrɛ ye min b'i ka kuma kɔkɔrɔma don k'a jira i ta ye tiɲɛ ɔ nin aya kelen n'an ye a kalan ka taa ɲɛfɛ sulan kelen kelen in kɔnɔ ye dɛ suratu tawba o aya 5nan de y'a fɔbaa ye nka n'an y'a kalan ka taa ɲɛfɛ ka taa se aya 12nan ma o de b'a fɔ ahan wa e kun y'a kɛ bengali min ye jaa o tɛ e de ma kalan ka se a seyɔrɔ la a bɛ kuranɛ kɔnɔ aya dɔ la ko inna allaha fakirun ko ala ye fantan ye ko ala ye fantan ye ani maa min ko la ko ala yɛrɛ y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ala ye fantan ye dun o tiɲɛ ye wa nka a bi kɔfɛ la ko kaalu inna allaha fakirun k'u ko wo ko ala ye fantan ye ɔ n'i ye k'u ko o tigɛ a bɔ a la dun a tɔ bɛ to jumɛn y'i bolo a jaa tiɲɛna ala yɛrɛ ko k'ale ala ye fantan ye kara a bɛ kuranɛ de kɔnɔ o bɛ cogo min na nin aya ninnu n'i y'a ye kana sigi k'i poron ale kelen ka ɲi i bɛ kuranɛ yɛrɛ tɔ kalan walima ka aya tɔ kalan ka sulan tɔ kalan a b'i kunnafoni ɔ dakuruya min n'an y'a kalan n'o bɛ taa bɛn ko tiɲɛna aya 5nan n'o tawba aya 5nan ye kunnafoni min b'a kɔnɔ an ka kafiriw kɛlɛ an ma o sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ɔ nka cogo di ɔ aya 12nan sulan kelen kelen in kɔnɔ dɛ est ce que ɲɔgɔn cɛ ka jan ka bɔ 5nan na k'a kalan dɔɔnin dɔrɔn ka na se 12nan ma o de b'a f'i ɲɛna ko nka kuma ka mɛn maa minnu ma k'o filɛ ko de ye maa minnu ye wa in nakasu aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqtulu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun ko ale ala ka mɛn mɔgɔw de ma maa minnu ni a fɔra olu kun kan ko a y'u kɛlɛ an ma u sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko jɔnni ko don maa minnu ko don k'o ye kafiri minnu wa in nakasu aymanahum layidu tun bɛ aw ni minnu cɛ k'a fɔ an si kana se si ma i n'a fɔ kuranɛ a y'a kolonjɛ b'o fɔ yɔrɔ la lakum dinukum waliya diini an bɛ t'o dɔn wa ɔ o bɛnkan de tun bɛ ala kira ni kafiri ninnu cɛ ko nka ni maa min ma sɔn n'a y'o bɛnkan bɔrɔtɔ wa in nakasu aymanahum ko n'u y'u ka layidu bɔrɔtɔ an si kana se si ma o layidu min bɛ e ala kira n'u cɛ n'u y'a layidu bɔrɔtɔ wa u ma dɛ wa ta'anu fi dinikum ka tila ka aw ka diinɛ k'o pɔcɔ k'a sɔgɔ k'a dangara la k'a kɛlɛ ko f'u ka a ko da jigi n'u y'o kɛ u ye dan sago o kumana fɛ faqtulu a'immatal kufri sisan kɔni kafiri kuntigi ninnu a ye ta tugu u la ka da o ye mun kɛ sisan o ye baara fila de kɛ o ye bɛnkan layidu min bɛ e n'u cɛ u y'o bɔrɔtɔ kelen
o ma da layidu bɔrɔtɔlu mu ka tila ka kɛlɛ labɛn i kama ɔ minnu y'o kɛ dɛ aya fɔlɔfɔlɔ in n'o ye tawba aya 5nan in ye n'o ye k'a fɔ faqtulu mushrikina haysu wajadtumuhum wa khuzuhum wa asruhum ko olu tigilama minnu bɛ ka f'i ɲɛna ko n ka bɛ mɔgɔw de ma minnu ni o ye layidu bɔrɔtɔ ka tila ka kɛlɛ ta k'i sɛgɛrɛ ko n ka bɛ olu de ma est-ce que nin ferekelen don bilen ça c'est légitime défense diɲɛ sigilen don de kan légitime défense o kɔrɔ waati o waati ni maa kɔni wulila k'a bɛna bɛn i kan o kɛra diinɛko ye o tɛ diinɛko ye o dura b'i bolo k'a tigi ɲɔni ka b'i yɛrɛ da la o diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ye maa bɛna e min kan e tɛ jalaki bilen dɛ e de bɛ ka juguya ɲɔni ka b'i yɛrɛ da la ɔ aya 5nan de ko an ka maa minnu kɛlɛ jɔnnu ko don aya 12nan de bɛ sina ka na olu walawala ɲɛna dakurunya jɛ la k'a fɔ n ka mɛn mɔgɔw ma wa in nakasu aymanahum maa minnu n'olu ko don n'u y'u ka layiduw bɔrɔtɔ min ba'di ahadihim layiduw talen kɔrɔ kɔ wa ta'anu fi dinikum ka tila ka aw ka diinɛ kɛlɛ n'olu don fakatalu a'immatal kufri a ye kafiri kuntigi ninnu fa innahum ka da ka maa ninnu filɛ nin ye la aymana lahum ko layidu t'u la ko nka aw ka kɛlɛ kun ye min ye k'a b'a dɔn la'allahum yantahun n bɛ ye aya kelen tɔ ye ko yaasa u bɛ ka juguya min ta ka aw sɛgɛrɛ yaasa u k'a dabila la'allahum yantahun aya bɛ kunjɛ n'o de ye ko aw ta tɛ kɛlɛ daminɛ ye dɛ aw ta kun ye yaasa u bɛ ka juguya min ta ka aw sɛgɛrɛ ka kɛlɛ min ta ka aw sɛgɛrɛ yaasa u k'o dabila o ye aya fɔlɔ ye min bɛ kɛ ka suratu tawba aya 5nan walawala n'o ye u ka bamuru aya ye bamuru aya in an y'a fɔ ka kɔrɔ salon na sini kitabu min bɛ yen ni abul kasim hibatullah ibn salama bagdadi y'a sɛbɛn kabi silamaya san 300nan ka don 4nan na ayatu sefi min na y'a kalan nin ye a ko ni aya kelen ye aya 100 ani aya 24 de wuli kɔrɔna kɔnɔ baara ti kɛ ni a aya ninnu kunnafoni ye bilen a aya 100 ni aya 24 a bɛɛ ye bɛn ani kelenya ayaw de ye hali dakurunya wa qulu linnasi husna k'a ye kumakan ɲuman fɔ mɔgɔw ye ko falayi ko yɛrɛ wulilen don ni maa min tɛ kumakan ɲuman yɛrɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna o ye mun diinɛ ye bilen o mun diinɛ ye hali kumakan ɲuman gansan ala kira dun ko hali ka yɛlɛmisɛn kɛ ka maa kunbɛn k'o ye sarakati bɔ dɔ ye o kira ka tila ka nin fɔ mɔgɔw ɲɛna ko kura ko hali an kana duman fɔ mɔgɔw ye n'o kɛra haruna ni musa olu taara ni kunnafoni min ye haruna firawuna fɛ yen wa qula lahu qawlan layyina dɔ i bɛna musa ni haruna fisaya ka tɛmɛ ala kira ka ko ye bamuru aya ye dɔ dakurunya kelen na aya fɔlɔ min b'u bolo o aya walawali bɛ yen sulan kelen in kɔnɔ yen n'an bɔra yen an bɛ taa sulan wɛrɛ kɔnɔ min ni o bɛ suratu tawba kelen in kɔnɔ yen aya 12nan aya in toujours sallallahu alaihi wasallam aya kelen min aya 12nan in a ɲɛfɛyɔrɔ b'a fɔ ka taa ko ala tuqatilu qauman nakasu aymanahum wa hum hammu bi ikhraj rasul ko mun kosɔn aw tɛ mɔgɔw kɛlɛ maa minnu ni u y'u ka lawudiw bɔtɔ aw ye wa hammu bi ikhraj rasuli wa hum bada'ukum awwala marra ko olu fɔlɔ de y'a laɲini ka aw labɔ wa olu de ye kɛlɛ in daminɛ aw la wa hum bada'ukum awwala marra kuma kolojɛ yɛrɛ de ye nin ye ko olu fɔlɔ de ye kɛlɛ ta ka aw sɛgɛrɛ wa hammu bi ikhraj rasul wa u ka laɲini kun ye jumɛn ye ka ala kira gɛn ka madinɛ bila i n'a fɔ taariku b'a siɲɛtigiya cogoya min na lɛtiri fɔlɔfɔlɔ min sɛbɛnna magankaw fɛ k'a bila ka na di madinakaw ka dugutigi ma ni a lɛtiri in bɛ abu dawudu kɔnɔ ko innakum awaytum sahibana
wa inna nuqsim billahi la tuqatilannahu wa la tukhrijannahu aw la nasiranna ilaykum bi ajma'ina hatta naqtula muqatilatakum wa nastabiha nisaakum. Ni lettre folo ye yani islam ya kele folo ka ke no e badru yi manga ngo lettre bla kata di madina dugutigi me no Abdoul Wahad Salulu yi munafiki kundigi ko awde anga jenwanke anya mi ngwen ka dugubla no Abdoulaye dengay no Muhammadu yi anya gwen ka magamla awde ya bismillah ayere fi wa mi fe mi nyina fe ayeru ka gwen kam madina bla walma aka fa ka kale ka fa ka boy walma ka gwen kam madina bla walma aka après ka an kono amita aka chaw be fa lega amuso ka kale jonye kana oluta envers nous. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. On hadisa me Abu Dawud kono ni latri folfolo de mango ye michi madina ko ma o aya mi ko defo kafiri muneni nala kraw kale ma be olu da folo ke bayi olu ala kraw sanjur ke krala samugan saba asantan saba folo karam maka amakala kew ala ko wanta kala fe bo mangantu bole kata nga e ala kra anta hilun bi hazal baladi محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. رحمة للعالمين رحمة للعالمين. تكبير. الله أكبر. أو على كرا إيه دوغتي أنت هلون بهذا البلد إيه دوغي يرى دوغتي هذا كاكا إيه يرى ولو دي دوغي وانا يا nga kele tedinena dugu intu bolo ikata ikatamana tay bena na no madina e o asele ngoro ko fayde lettre nga so ka chima madina ko mako kura ko on fona ba nyina fe an nya gwento ko mina ayro ka gwenti wa hamu bi ikhraj ar-rasul wa hum badaukum awala marra ko lu folo de ya damine islamawla o selmo ka kele fon fe na kera abe légitime défense. Nga ce n'est pas offensive. Ka be ou ka wuli ka tourno fe o kelema yala o dakunya mimu bolo no e ka wa faqtul mushrikina hasa wajatumuhum wa khuzuhum wa suruhum a dakunya be kame mima aya wara be nyefe mimu no wala ko to di o suratu bakara isisa o ko waqatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu atlo bala dakuna je zindaba waqatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum kwaye moko kele alaka dina siraka ma munu me ka kele wala ta'tadu ko ngani kele ndamina na akana danza ko de Islam ni aya koloje kafa alna danani ma ibaro kafa aha suratu tauba aya durunai uka bamuru aya yi uma famude na soro fiye korna kala ngata nyefe ka aya waraw leje jinya ma jolena ubeka mi fo tafo kada aya koloje fo baye waqatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu inna allaha la yuhibbul mutadin ko munu mi dansa ko komande alay o kuma aw silamaw na be kala ka wati o wati akon daga ke tajuru sarade nga aw ta damne fiew ko so afora allazina yuqatilunakum ma munu me ka aw kale kuma nya shimolu demo nga ma woro taala o kabiya anga nga famu ka fo shere la alakara muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ma shikele ko kadaka ko o nana isiga kerefe wala ko bedugo kelen ka kelete kana do dinala o make hal shekele o wati tonjo kama akana ndandega mo ngo aya sabade du oni aya kele o anya ya flafara nyanga ko wala wala o aya wara mimbe ni ubota ko fana bajira
ko tiɲɛna silamɛya ye bɛngali diinɛ ye aya filanan min b'an bolo o de ye suratu tawba kelen in kɔnɔ a aya 29 ala ko qatilu lazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yudinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yutul jizyata an yaddin wa hum sagirun. Ni aya yi a krangal no ka ɲɛsin yahudiya nasaraw ma aya yɛrɛ tojugu la ko cogo di ko mɔgɔw kɛlɛ maa minnu n'u ma lemaniya ala la u ma lemaniya lahara don na wa u ti fɛn haramuya ala ye min haramuya a n'a ka ciden wa u ti ka diinɛ kɛ a tiɲɛ diinɛ kan ala ye min di mɔgɔw la maa minnu ni kitabu dira u ma a bɛ ka fɔ ka da kan dɛ min allazina utul kitaba ko nin yɔrɔ in kuma bɛ mɔgɔw kan maa minnu ni kitabu dira u ma ko olu a y'u kɛlɛ ka da kan u tɛ diinɛmaw ye u tɛ ala ka diinɛ sira kan wa ala ye fɛn min haramuya u m'o haramuya wa u tɛ ka diinɛ kɛ ni ala ka diinɛ tiɲɛ sira ye olu a y'u mara a y'u koron ka don a ka mara kɔnɔ a kɔrɔtɛ k'a yɛrɛ k'u faa ka bɔ yen pewu dɛ non a y'u kɛlɛ ka da kan olu ye kɛlɛ bolo da ka aw sɛgɛrɛ siɲɛ caman de ye n'a b'o cogo la a y'u koron ka don a ka mara kɔnɔ o ko t'a fɔra hatta yutul jizyata ko f'u ka jizya di an yaddin wa hum sagirun jɔn bɛ jizya di maa faalen wa ayi dɛ maa min bɛ silamɛw ka mara kɔnɔ ni jamana ye silamɛ jamana ye olu de bɛ jizya di n'o ye impôt ye Allahu akbar dakuruɲa kelen na k'a jira yahudiyaw dɔ mɛ ni kɛlɛ tali min ka aw sɛgɛrɛ an bɛna se a ayaw ma yahudiyaw kɛlɛ boloda siɲɛ caman na jijukɔrɔ kɛlɛw ka fara juguw kan siɲɛ caman na silamɛya yɛrɛ dafirili o kama ala ko ne de b'u dɔn o kumana fɛ a ka n'u yɛrɛ to ko kitabu b'u bolo dɛ olu fɛn o fɛn n'a y'a dɔn ko olu farala juguw kan a y'a faamu ka ɲɛ dɛ yahudiya fɛn o fɛn kerecɛn fɛn o fɛn n'a b'a dɔn ko olu de bɛ to ka fara juguw kan yaasa ka dangari silamɛya la a ye olu fana kɛlɛ k'olu don a ka mara kɔnɔ yaasa u kana se sɔrɔ kana dangari aw la o kama aya minnu b'o sɛbɛn an ɲɛna ala ko kuranɛ kɔnɔ ka ala kira kunnafoni wala an tarda ankal yahud wala nasara hatta tatamilatahum ko yahudiyaw ani nasaraw k'u tɛna sɔn fiyewu ala kira la ko la sado wala an tarda ankal yahud wala nasara nasara yahudiyaw u tɛna jɛn e ma fiyewu ka jɛɲɔgɔnya kɛ ni e ye ka bɛn sira minɛ e ye hatta tatamilatahum ko fɔ ni e ala kira tugulu nɔfɛ ko non da yahuda nun t'i fɛ dɛ ne ala le bɛ dusukun k'o dɔn wa ma y'i kunnafoni k'a fɔ yahuda nun t'i fɛ o kama yahuda tun bɛ hali plan tigɛ kuran ayo b'a fɔ an ɲɛna wa kala ta'ifu min ahli kitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un ko yahuda ka fɛɛrɛ dɔ tun ye jumɛn ye u b'a fɔ ko maa dɔw ka taa don diinɛ la sɔgɔmada yan fan fɛ wula fɛ li ka bɔ yasa u k'a fɔ jaa sɛbɛ wɛrɛ tɛ o anw taara sɔrɔ u ka ko in tɛ sɛbɛ ko ye wa anw bɔra olu fana bɔtɔ ni maa dɔw bi bɔ ka kuma surunya ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam a dɔlen don kuma min na ni handaku kɛlɛ ye n'o nana tiɲɛ min na ala kira denkɛ se ka madina lamini ka daga kɛlɛbolo min na a wulilen don ka na a kibaruya min sɔrɔla kɛlɛbolo in ka bon kosɛbɛ o kɛra min kɛ ka kuma surunya ala kira ye denkɛ se ka madina koli yaasa ni juguw nana u kana se ka don nka madina koto min bɛ yen ni yahudiyaw kɛ b'o fa fɛ dɛngɛma se ye ka da ka danaya bɛ yen k'a fɔ olu yɛrɛw y'an dɔ ye olu ye madinakaw ye yan olu tɛna sɔn juguw ka don sira fɛ ka da ka bɛnkan bɛ an n'u cɛ i n'a fɔ wasikatul madina u b'o fɔ cogoya min na n'o ye le pacte de Médine bɛnkan tun bɛ ala kɛra ni yahudiyaw fana cɛ k'a fɔ an si kana se si ma an bɛɛ k'an ka diinɛ ka madina kɔnɔ yan an bɛɛ ye duguden de ye gazwatu khandaki la tuma min na ni juguw nana yahudaw ye ala minɛ ka donda di juguw ma yaasa u kana ben ala kɛra n'a ka sahaba kan k'u faa maa min bɛ sɔn ka e labila i faabaw ye e kan k'o mara i kɛrɛfɛ yan maa min ni i ye layidu ta n'a ye ka sɛbɛnni yɛrɛ kɛ k'a fɔ an si kana se si ma
wa anga dugura lakana o tikalama fora ay ladu boroto amada uma katla ka dona de e fa bauma ay do yave degante ya ay do yave yasa akata ufa o sisa obajira olu farala ala kra kelebo ka afa bawka o tajur sara bere o aya de ni ko mamam u kan wala majira umalimana alala wa umalimana la harakula wa era ka keleta ku segara ku labo kadaka olu e boli o ta ke segara fo ka ta ke fali makaba u farale juguka Allahu akbar Allahu akbar ba zindaba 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 ja Zinaba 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 ibina ngawati bande Zinaba ibina ngawati ba aha Allahu akbar ngawati maro tamon jable awa tuti oho ngase ka aya no furi do ola ni aya yunga anga famu ka fo ala kira sallallahu alaihi wasallam bengane kuma ni yahudi oche ka fo an shima ze shima we benga laidu boroto ka klaka fara ala kira fa ba ka kokura o de kam ala ko qatilul lazina la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu o kuma be yahudi munu nga munu ye ni barajugu ni ke me karsa yere yahudiya ete mita afa ay islam mo jihadi kadaka aya folo mi ye jihad ra daga alakra ye o ko togodi ko alakra min ni jihad daga laye uzinan lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha la nasrim la qadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت الصوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله ان ايينا ko kala jien dila ala karama kadaka uye kala taka sekere wa uya gwen ka magambla o konye jien di ala karama yasa aka islam ya pumabo ka chrétien pumabo ka yahuda pumabo kadaka aya ba horomina wala la dafu llahi nasa ba'dahum bi ba'din lahudimati sawami ko synagogue no ye yahuda ka botoka soyi wa sawami no chrétien ka botoka soyi ko akuye ko lu bekishi ko ala kada madina koloshi ka islamaya re kala wuli yasa ka dina koloshi ko islamaya kala ndere dina fen fen mem madina odo ko islamaya kala dabongu kuye ya yasa mangangaw u kana dangari dina ship ka batuka sola ane tara aya warata ka furo ko ala kada yahuda kala yahuda jumenu ibodo ni ko don sisan yahuda munu nolu farla juguka ka janfa ke kala kala labla yasa jugu ka fa olu de kodo sunu yere yahuda ete yere chrétien ete ayo ko te fiyo o munu nolu baka aya nu interpréter ou nyajugu ka ke ina fo islama yere ke ma ordre de di mama te islama ango fa mama te anga kulu kono o bega fa hal dina wara mo fiyo islama mo ordre di ali aya kele otey Okay. Da kura kelna ni aya flaye min ni anya afongo aya sabado o aya sabana o be suratu tauba kelengelen kono yi ko ya ayuhan nabiyyu jahidul kufara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bisal masir ko ni aya min ni ko ala re ordre de diala karama ka fo ya ayuhan nabiyyu ko nabiyyu ma جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ko kafiru ku jihadi ani munafiqu wa ika griyaw ika kala griyaw ka ko u kero u tayro laban ko janame mi taro juma mbay ala kan gishi mo o ko ni aya yin fana ko de wi jien di o de ordre di ka fo tiena islamo kan wuli wati kata be mo ko fo ku ja ko do dine no
ko kadaga ala ya ko ya ayyuhan nabi jahidul kufara wal munafiqin onga nasro kunye afamu ka fle jinyama jolena wawulu atfi de be aflan yuante jahidul kufara wal munafiqina ko ka kafiru ani munafiqu jihadu o awya ye yoro jumana tarugu kono ko ala kra de la ka kele bolo wuli ko amita munafiqu no fe obeya kele bolo obeya hagla kunu wula fe kalfa ga representa ya wala munafiki kundigi yere ay ala kra nani ka dogoya a denga ko kaba fa ala kra ko non ti fa de a fatura ala kra sella shuwa ona sura sisa wajahidul kufara wal munafiqina o jihadi kra to ko watu juma sa munafiqu ta kra to ko di anu munafiqu ta kengara chogomina o aya ko fel kamo kelele de mo kada aya baga afla fo nyon fedi wajahidul kufara wal munafiqina o afla min fo nyon fe ba don yoro na ka fa aha jihadi mi me ka foya bamuru reto la fiyew o yasa ko famu da kenaka ala ko aya wara yasa nga famu fala tusil kafirin wajahiduhum bihi jihadan kabira o ko kada tugu kafiru ko de ko u jihadi belebele u jihadi ni aye jihadi bala ku jihadi ni munye bil qur'ani ima tafsiru fen o fenda ni aya ina no ye wajahiduhum bihi jihadan kabira imana ta tafsiru fen gono abafona wajahiduhum bihi bima'ana wajahiduhum bihi bil qur'ani ka korode bitu jihadi ni qur'ana de no koraye da'wa kamo wele kana dinama ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana wajadilhum billati hi ahsan o da'wa ina o weleli ibi qur'ana talimi ka ta mo wele ka mo wala ka dinen nege dowla ku tubi ka do dinala o de jihadan kabira o aya bugo do fora ya ayuhan nabiyyu nabi muhammad jahidul kufara kafiru jihadu ni qur'ana kala on yano kame ka do islamata tabingal dinay wo to kale munafiqu fana bi jihad no kelengele de nga korota fiyew ko angata be mogoka ko togoda ko jihadiye foka to dumanda ola ko bamuru aya ka ko ala ra followe man la be londo o yekuna aya nu fam ya turu ukun kadi sona qur'an ya kelentei mimmi ya moriya di ka fo ko chena wati ni wati angato ka wuli kata be chrétien ka kata be yahudiya ka kata be kafiru ka kasro masama to shila o madaga islama ko aya al aya kele kada aya chama bo fayana la ikraha fi din ya ko ya te dina kula ola Allahu akbar daba o ka kuma kunja yini ama kalama kurna aya o de fora o nui kurna aya tigi nune kurna aya di wati o wati ibai obuto ko tengu hadisa do fana de la ko harsa fana ba wala ka kurna aya chetigiya o harsa la ko de dole beyi hadisa ina chena an bebe hadisa indo Allah do no ko todi ko la kra sallallahu alaihi wasallam ko wo umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata fa idha fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islami wa istabun ala Allah ta'ala ko ne har sayin ko wo ko la kra yere de ko ala ya le yamure ya ale kam ko kele ko fo ka fo la ilaha illallah rasulullah ko ala raka nyamura kadu do kuma na fe kasro ubi har sayin kala annasra wara bey ala krabi seka kan tugula choy kasro ka twala ka qur'an aya kala twala ko suma qaraa lasta alayhi bi musaitir ko eta mo kara bayde lasta alayhi bi musaitir inma anta muzakkirun lasta alayhi bi musaitir ko umirtu an ukatira nasa min fora ki ka do ka fo o ye mogode ko ye mamunu nu la kubna keleke ni ni kele damen na kaban aw kon tu to ble fiyew
fu cɛla ni maa min ye kalima fɔ kɛlɛ yɛrɛ carolen kɔrɔ kɔ ni maa min ye kalima fɔ o bɛ to yen o ye ni kɛlɛ daminɛna de ye o kama a y'a kɔnɔ harisa laban fɔra ko inama anta muzakirun lasta alayhim bimusaytir i tɛ mɔgɔ karababaa ye o kumana fɛ ko a bɛ ɲini fɛ ok Allahu akbar takbir Allahu akbar nare takbir Allahu akbar o harisa in kɔrɔ de ye k'a fɔ maa minnu n'olu ye kɛlɛ daminɛ ni e ye ka ban a kɔni kana kɛlɛ jɔ bilen fo n'olu y'a jɔ o kama a y'a wɛrɛ b'a fɔ wa in janahu li salimi fajnaha laha ko hali ni kɛlɛ daminɛna ko n'u ye kɛlɛ bilali ɲini dɔrɔn k'a k'a jɔ wa in janahu li salimi fajnaha laha ko n'u ko n'u kan k'a jɔ dɔrɔn k'a k'a jɔ o kama a y'a wɛrɛ b'a f'i ɲɛna ko kɛlɛ fɛn bɛ ka kɛ nin ye ko a si laɲini tɛ k'a bɛ taa bin mɔgɔw kan o kama a y'a wɛrɛ ko an ma dakuranjɛ la k'a fɔ faman itada alaykum fa atadu alayhi bi misli ma tada alaykum ko ni maa min ye dan sago aw kan ka kɛlɛ ta ka aw sɛgɛrɛ fa atadu alayhi bi misli ma tada alaykum ko a y'a tigɛla maa kunbɛn ni hakɛ ye a nana aw ma ni hakɛ min ye o b'a jira toujours n'i ye ka to k'a ka hakɛ dɔn ale fɔlɔ de y'a kɛ sinon e bɛ ka hakɛ dɔn cogo di n'a sɔrɔ e de y'a daminɛ e b'a hakɛ dɔn cogo di e b'a ta ɲɔana dɔn cogo di a dun fɔra de ko n'u na aw ma cogo min na a y'u kunbɛn n'o cogo ye faman itada alaykum fa atadu alayhi bi misli ma tada alaykum wa hali n'o fana daminɛna wa in janahu li salimi fajna laha ko hali ni a y'a daminɛ nka ni a yɛrɛ nana jɔ a ka yɛrɛ k'a jɔ ka da kan aw ka laɲini tɛ kɛlɛ ye donc kuma na fɛ ko n ka waati banna n bɛ kuma kun cɛ ni imam mahdi alayhi salam a ka dakurunya damadɔ ye ka da kan an b'ale ka birikini jukɔrɔ a yɛrɛ ka dakurunya jɛw n bɛ kuma kun cɛ n'o ye a ko kelen an k'a kɛ fila ye a ko imam mahdi ko a ka kitabu kɔnɔ n'o ye al-hukumatul ingilizi wal jihad minnu bɛ arajo lamɛn ka caya an y'a fɔ a ka kan ahamadiya bɛɛ ka kitabu ɲini k'a kalan a bɛ faransɛ la a bɛ arabukan na i bɛna dɔn jihadukɛla kisɛ ye min ye mahdi ka fɔli la mahdi ko wa anna nabiyana sallallahu alaihi wasallam lam yarfa'i sayfa ala ahadin kat illa ala allazina rafa'u sayfa awalan ko an ka muhamadu k'a ma bamuru kɔrɔta maa si kama siɲɛ hali siɲɛ kelen ko fɔ ni maa min fɔlɔ la ka bamuru ta a kama wa anna nabiyana sallallahu alaihi wasallam lam yarfa'i sayfa ala ahadin kat kama bamuru ta maa si kama hali siɲɛ kelen illa ala allazina rafa'u sayfa awalan ko fana kɛra maa minnu fɔlɔ ye bamuru ta a kama imam mahdi de fɔ b'a ye kitabu in kɔnɔ a fɔra n ye sekina o kama kitabu in sɛbɛnna n y'a san 124 ye nka aw b'a kalama maa minnu bɛ réseau kalama dɔw bɛ ka waso n'a ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ni maa sɔrɔla ye maa min ni ala kɛra o karabaga dɔ ye k'a bɛ bɔ diinɛ la an ko alihamudulilayi mɔgɔw bɛ k'a fɔ faamu anw de donna n'o fɔli ye nka maa wɛrɛ bɛ k'a fɔ ka fara an kan sisan o ye hɛrɛba de ye ala k'o fɔ b'o cɛya ka da n'o kɛra jamana bɛ yiriwa bɛn bɛ na mahdi ka kuma laban min bɛ n bolo o ye a ko anw ma ko ayyuhal ahbab ko aw minnu ye ne mahdi kanubaw ye utruku fikratal jihad al'an ko a ye jihadi ko miiriya ka jihadi kɛ ni bamuru ye o miiriya ye k'a y'a dabila pewu ayyuhal ahbab utruku fikratal jihad al'an fa inal harba wal qitala min ajli din haramun. Stop. Yeah, 1 minute. 1 minute. 1 minute. Only 1 minute. Okay, that is finished then. Ko nga waati to ko miltikele ba mango o kuma na fɛ ko aw minnu y'ale mahadi kanubaw ye k'a k'a dɔn k'a fɔ ka jihadi kɛ ni bamuru ye ni marifa ye ni bɔmu ye ko an ka nin bi waati ko haramun mahadi kanu a ka sɔrɔ k'a fɔ sa innal jihada fi hadha zamani qad akhadha shaklan ruhaniyan ko jihadi ye forme kurata n'o ruhaniya de ye diɲɛ yɛrɛ masiri ma cogo min na k'i yɛrɛ tila sitana la o kɔnɔ wani de ye diɲɛ ka di bi kasi hakɛ min na a jafɛ bɔlen don k'olu bɛɛ ye k'o to yen ka sɔrɔ se b'i ye
o ruhaniya kira mi clash shitana la kamo de labi no boray ka qur'anata ka hadisata ka mahari ka kumakunta ka ta ma woro la famuya dina la pacifiquement na magani kala foye ko da nga jihadiye bi o jihadi mi ni mahadi fo o keto numa amala dilala ko no yanye ala kara kanu kama sallallahu alaihi wasallam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh